a jarala k'a fɔ u ka walejugu don o don dɔ de bɛ fara a kan limanaw a jarala k'a fɔ nin walejugu min filɛ nin ye ni maa bɛ se k'a fɔ mali ɲɛda dɔ ye Tombouctou aéroport ye ka nin walejugu in ta k'a sɛgɛrɛ ko a bɛ kɛ sababu ye limanaw ka jatigɛ wale tigilamaw ka hakilila wɛrɛ ta ani ka jatigɛ k'o don sigibaw n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ale sigibaw ye o la sa maa min ye fasiri kɛ Lɛnɛpana kɔnɔ Abdoulaye Jara a y'a jira k'a fɔ wale in yɛrɛ kɛra kunungo ntɛnɛn septembre kalo tile 11 sɔgɔmada fɛ waati min na limanaw maaw bɛ ka wuli ka u ka baarakɛyɔrɔw ɲini aéroport de Tombouctou ayiwa a jarala k'a fɔ ko mugu belebeleba in o cira n'o ye Obi ye limanaw ayiwa maa kɔni ni ma to a la nka bolofɛn caman de tiɲɛna a ko siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ siran yɛrɛ bolo ma ayiwa min ye pankuru cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma ko Sky Mali Sky Mali yɔrɔ ale de bɛ maaw ta ka bɔ Bamako yan ka taa Tombouctou kɔrɔnfɛ dugu ninnu caman na Sky Mali yɛrɛ a ka taamaw bɛɛ lajɛlen a ye olu jɔ fɔlɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bɔ yan ka taa Tombouctou ale mara kɔnɔna la waleya kelen Sky Mali a y'o ta ka ɲɛsin Gawo fana ma sabu Sky Mali kelen in bɛ taamadenw ta Bamako yan ka taa n'u ye Gawo sabu a jirala k'a fɔ Gawo yɛrɛ ale pankurutigi kɛnɛ o ni finitigiw ka dagayɔrɔ kan o bɛɛ lajɛlen de nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na a dun jirala k'a fɔ juma tɛmɛnen fana Bamaciw ye walejugu dɔ lama yen nɔ u ye mɔbili dɔ fa mugu la tewu a fɔ min ma ko voiture piégée limanaw o fana furuna ye o kɛra sababu ye ka bolofɛn caman tiɲɛ min bɛ tali kɛ Sky Mali kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka pankuru o taamaw jɔra fɔlɔ ka bɔ Bamako yan ka taa Tombouctou ani Gawo mara kɔnɔna la halisa o Tombouctou mara kelen in kɔnɔna la limanaw fasiri n'o ye Lɛnɛpana ye a ko min bɛ tali kɛ septembre kalo tile 10 n'o ye kunna siniko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛn mara la a jirala k'a fɔ kurun minnu fana bɛ yen n'o bɛ boli ji kan n'o ye pinasi ye a jirala k'a fɔ yen fana ko Bamaciw ye kurun dɔ lajɔ yen nɔ ani Tombouctou cɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna de don ko maa minnu tun bɛ kurun in kɔnɔna la u y'u jagoya bɔ kurun kɔnɔ ka kurun yɛrɛ jɔ pewu k'u jagoya bɔ kurun kɔnɔna la limanaw nin walejugu minnu filɛ nin a jirala k'a fɔ kabi waati min na a fɔra ko ayiwa min ye BER yɔrɔ BER SEMA ani GENIM olu gɛnna ka bɔ BER mara kɔnɔna la Mali finitigiw fɛ kabi o de kɔni kɛra limanaw fo kana se an bɛ waati min na ko sisan Tombouctou ma se ka lafiya a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sisan Bamanciya wale bolo ko o yɛrɛ ma o t'a la baasi fana ye nka ka siraw bɛɛ lajɛlen fana minɛ limanaw sira minnu bɛ yen n'o ye kurunboli siraw duguma siraw wala hali Sky Mali fana filɛ nin ye k'a ka taama siraw jɔ yɔrɔ a kɛra datuguli kelen yɛrɛ ye siɲɛ kelen n'i ye jateminɛ kɛ limanaw waleya min kɛlen min ye Tombouctou ale marabolo ɲɛmaa ye gouverneur min ye Bakun Kante ale kɔni ye cikan bila gouverneur min bɛ Tombouctou k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ayiwa su kɔni mana ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 fo ka taa se sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 6 ma ayiwa ko couvre-feu n'o de ye ayiwa maa si kana ye kɛnɛmana na bɛɛ ka to i ka sokɔnɔna la maa si kana bɔ k'a fɔ k'i bɛ bɔlɔn minɛ Tombouctou n'a lamini bɛɛ lajɛlen o la gouverneur min bɛ Tombouctou mara kunna a ko nin waleya min filɛ nin ye a taara ka ɲɛsin jamanaden gansanw ma nka finitigiw olu t'a la finitigiw n'u ka bolimafɛnw olu tɛ a ko kɔnɔna la couvre-feu min filɛ nin ye limanaw a kun de ye ka se ka Tombouctou n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka lakanabaliya min n'a ɲɔ ɲɛnen don n'a waralen don sisan ayiwa ka se ka lakana k'a sabati kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasiri sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko Lɛnɛpana ale Lɛnɛpana kelen nin ye wale dɔ ye min kɛra kunungo ɲamana garabali la ko ni bɔ yɛrɛ kɔni kɛra ko siratigɛ la sabu ko maa 2 ɲɔgɔnna marifakisɛ ye olu sɔrɔ kunungo Bamako ɲamana garabaliba la ko Lɛnɛpana ka kuma la ko wale ninnu kɛra kunungo ntɛnɛn septembre kalo tile 11 sugu min n'o ye bagan feere yɔrɔ in ye garabali min filɛ nin ye ɲamana ko maa minnu bɛ yen n'o a bɛ f'o ma ko lubar maa 6 maa kɔgɔlenba ninnu limanaw ko olu de tun bɛ motow sanfɛ u nana ayiwa ɲamana garabali la ayiwa maramafɛnw muru n k'a fɔ marifaw de tun b'u bolo u ye marifa ci kɛ ka ɲɛsin maaw ma nka a bɛ n'a fɔ ayiwa u kun bɛ ka maa ɲini de sabu a bɛ n'a fɔ u kun cilen don de sabu nin waleya min kɛlen filɛ nin ye limanaw a jirala k'a fɔ maa 2 kɔni b'u la ayiwa a na kɛ olu minɛna nka tɔ ninnu olu sera ka u yɛrɛ ɲini olu ma se ka sɔrɔ
kunnafoni min dira l'indépendant fɛ a jala k'a fɔ ko polisiw de ye kunnafoni min di olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko siratigɛ la maa minnu filɛ n'o ye lubar belebeleba ninnu ye ka tɛgɛ kɛ u la limanaw ko in dugumana la fɛn min bɛ yen o ye dugukolo ko mankan de ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra l'indépendant kɔnɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko soir de Bamako limanaw a y'a yira k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔkanna la maa min bɛ yen n'a ka kumaw ka ca yen kosɛbɛ n'u k'a ma ko activiste Tayiruba de ko don limanaw ko Tayiruba ko ale ma minɛ sariya fɛ fiyewu ayiwa a bɛ kasobonba la nin waati in na ko Tayiruba limanaw a ka kiiri o bolodalen bɛ ka bila septembre kalo tile 30 natɔ in na fasiri le soir de Bamako ka ɲɛfɔli la. Ko a kɔni kun ye l'heure damadɔ kɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u kama brigade d'investigation judiciaire BIJ Tayiruba ayiwa ale min na ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ k'a bilala mandat de dépôt la kunungo ka sababu kɛ nɛnijugu limanaw ani kuma tanamakow ye limanaw a ka ayiwa ni kasoladon min filɛ nin a jala k'a fɔ muso dɔ bɛ yen n'u kama ko Kadija Fofana a na kɛ Kadija Fofana de ye a wele bɔgɔ jeninen ka sabu ko n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu sɔrɔla soir de Bamako ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ Tayiruba ayiwa ko a ka kiiri bolodalen bɛ ka bila septembre kalo tile 30 natɔ in na ko dɔgɔkun daminɛ in na kunnafoniw kɔni kun carina kosɛbɛ k'a fɔ muso min filɛ ni ayiwa a bɛ mairie kɔnɔna la commune 3 la Kadija Fofana ale de ye Tayiruba wele bɔgɔ jeninen kan limanaw k'a jira k'a fɔ ayiwa jalaki min bɛ yen ni Kadija Fofana y'o da Tayiruba kan o de k'a fɔ a ye kuma fɔ a ma kuma min tɛ tiɲɛ ye n'o ye diffamation ye ani nɛnijugu injure publique limanaw ani k'a ka jaw ta k'o bila a ka kumaw kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni a ma jɛn ni a ye walasa min bɛ tali kɛ maa minnu ye kunnafoni di kunnafoni sɔrɔla soir de Bamako fɛ cogo min na a ko Kadija Fofana yɛrɛ dɔrɔn tɛ muso wɛrɛ bɛ yen nɔ u k'a ma ko Ayisata Bari ale fana sera BIJ maaw ma ka taa a ta da bɔgɔ jeninen kan min ye Tayiruba ye nin waati in na a kɔni bɛ bolo la limanaw ko kunnafoni wɛrɛw sɔrɔla ko siratigɛ la k'a fɔ ko ayiwa Tayiruba k'a na kɛ a minɛ waati yɛrɛ k'a ye premier ministre wele n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw k'a ka minɛni ɲɛfɔ ye nka a na kɛ o ma sɔn k'a ka téléphone ta nka ko in bɛ cogo min na sisan Tayiruba min yɛrɛ filɛ nin ye n'a ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw a ka dɛmɛ a ka kumaw la ka ɲɛsin furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre limanaw ko maaw y'o dɔn kosɛbɛ soir de Bamako y'a jira k'a fɔ yanni ani premier ministre ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani ministre kɔrɔ n'o ye Cheikh Umar Sissoco ko Cheikh Umar Sissoco n'o ye M kɔfɛ k'a nana i kɔ don o la kɔsa fɛ ani min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a ka dɛmɛ nana ta ka ɲɛsin o ma Tayiruba sifinnaka min filɛ nin limanaw ni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ani sariya ka kɛ ɲɔgɔn na sabu ko a ma mɛn yɛrɛ furanjɛla fanga yɛrɛ daminɛ dɔ kun ye a wele bɔgɔ jeninen ka commune 4 la Idirisa Amidu Ture fɛ yen ko nka deliliw nana kɛ ka o ko lasa o yafa kɛra o ko la nka kunnafoni laban minnu dira limanaw o de ye k'a fɔ Tayiruba ko Kadija Fofana min filɛ nin min ye plainte k'a kan ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla a dɛmɛbaaw olu nana delili kɛ yalasa Tayiruba ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la nka kunnafoni laban minnu fana sɔrɔla soir de Bamako ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ nin waati in kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ furanjɛla fanga dɛmɛbaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka kumaw bɛ mɛn bɔlɔlɔw sanfɛ ko sifinnaka min bɛ yen n'u k'a ma ko Sidiki Kuyate ale ye yɛrɛwolo debout sur les remparts kuma lasela dɔ fana ye k'ale fana minɛna kunungo yɛrɛ k'a bila mandat de dépôt la ni ye jateminɛ kɛ u taara fara u fana ka ɲɛmɔgɔ kan n'o ye Adama Jara Ben le cerveau maison centrale d'arrêt de Bamako la ko nin kɔni ye waati gɛlɛnmanba de ye limanaw maa minnu bɛ yen n'u ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ minnu bɛ ka furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu dɛmɛ ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɛ to soir de Bamako kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ nin ye ayiwa kinikiniko dɔ ye min fana kɛra Kulukoro mara la sifinnaka dɔ de don ko ale fure yera nka a fure yera k'a sɔrɔ limanaw a fani fan dɔw tigɛlen bɛ ko nka sigadama dɔ o kɔni bɛ ka ɲini bi kosɛbɛ polisiw fɛ
sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 9 san 2023 kulukorokaw kɔni wulila ayiwa ni kibaruya in ye ka taa ayiwa min ye nin sifinnaka ye n'u k'a ma ko salifu u taara bɔ ale fure de dalen kan limana fan dɔw tigɛlen don nka n'i ye jateminɛ kɛ siga kelen bɛ maa min na o ye bakari tɔgɔ dɔ de ye bakari tɔgɔ in yɛrɛ bɛ ka ɲini polisiw fɛ bi kosɛbɛ ko yɛrɛ kɛra cogo min na suwadi bamako ka ɲɛfɔli la ko ayiwa kulukoro mara ayiwa u kɔni wulila juma sɔgɔmada fɛ septembre kalo tile 8 sɔgɔmada fɛ ni nin kunnafoni goma in ye sabu ko ayiwa min ye cɛncɛnbɔla don n'o ye salifu ye sifinnaka don cɛncɛnbɔla don ko a na kɛ salifu tɔgɔ in yɔrɔ a bɛ cɛncɛnbɔ kɛ tilegan fɛ sufɛla fɛ a na kɛ a teri min bɛ yen n'u k'a ma ko bakari o ye moto taxi bolila ye o y'a ka moto d'a ma a ka taa musaka ɲini sufɛla fɛ o kɛra alamisa ka dugu jɛ juma la limana moto dira ale ma salifu ma dugu jɛlen maaw taara bɔ salifu fure dalen ka sirada la moto yɛrɛ fana bɛ fan dɔ fɛ min bɛ tali kɛ maaw gɛrɛla la k'a sɔrɔ joli sɛnɛn bɛ ka bɔ a kɔrɔ ayiwa kunkolo fana tigɛlen bɛ o bɛ fan dɔ fɛ a fari fan dɔw bɛ yen maaw mago bɛ jɔ minnu na olu fana tigɛlen bɛ limanaw ka bila n'i ye jateminɛ kɛ ko maa min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ka moto b'a bolo n'o ye bakari tɔgɔ in ye ale kɔni bɛ k'a yɛrɛ ɲini ale tɛ ka ye nin waati in na ko bakari tɔgɔ in ale de ye siganama fɔlɔ yɛrɛ ye ko salifu ale somɔgɔw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ ka bakari tɔgɔ in ɲini ko a na kɛ bakari tɔgɔ in yɛrɛ a bɔra kucala mara de la limanaw kana kulukoro ale mara kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ suwadi bamako kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni in na. n'an bɔra yen nɔ limanaw ka jira k'a fɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'a k'a ma ko l'indicateur du renouveau kuma fila bɛ l'indicateur kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye limanaw bato min bɛ yen ni ayiwa u k'a ma ko tɔnbɔkutu ni bamanciw binna a kan o dongo ayiwa maa minnu bɛ yen ni olu si ka ca ni olu bɔra a ko la rescapés ayiwa olu kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ bi walasa u bɛ se ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la l'indicateur y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye arawuruso ale ta tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni olu ni kisira ka bɔ bamanciya wale in tɔɔrɔ ma bamanciya wale min taara ka ɲɛsin bato ma n'a tɔgɔ ye ko tɔnbɔkutu alamisa tɛmɛnen min bɛ tali kɛ komanav yɔrɔ ale de ye cakɛda ye min jatolen bɛ nin bato ninnu na min bɛ septembre kalo tile 8 tɛmɛnen ko fɔ arawurusu kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu sera k'a ye walima bamanciya wale ma se ka minnu sɔrɔ n'olu kisira limanaw k'u caman de bɔra arawurusu ka na ayiwa min bɛ tali kɛ tɔnbɔkutu o kun bɛ ka taa tɔnbɔkutu nka limanaw maa 400 ɲɔgɔnna ayiwa olu de taara ka na tɔnbɔkutu ale mara kɔnɔna la caman bɛ ka ɲini bi limanaw ka se ka taa u ka duguw kɔnɔna la n'i y'a lajɛ mɔgɔkɔrɔba b'a la denmisɛnnin b'a la musow b'a la limanaw ko ja dɔ yɛrɛ min yera bɔlɔlɔw sanfɛla la ni maa caman ye ja in ye o ye k'a fɔ bato min bɛ yen ni bamanciya wale taara ka ɲɛsin a ma min kɛra septembre kalo tile 7 tɛmɛnen arawurusu ale fanfɛlaw la min bɛ ja in kofɔ dɔ bɛ yen ale bɛ ka kuma limanaw a bɛ ka dɛmɛ de ɲini ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw ale fanfɛ walasa u bɛ se ka taa u somɔgɔw kɛrɛfɛ cogo min na limanaw cɛkɔrɔba don min ni ayiwa a kumana a ka kuma in limanaw hinɛ b'a kɔnɔ sabu a ko ale denw limanaw a den si ma to yen bamanciya wale in senfɛ a ka du mɔmɛ bɛɛ lajɛlen ko bato kɔnɔna la bamanciw ka walejugu sera u bɛɛ ma u bɛɛ ni tora a la maa min tora limanaw o ye ale mɔdennin kelen a n'ale yɛrɛ cɛkɔrɔba in a ye nin kuma fɔ a ko ale kɔni bɛ min ɲini bi a ka se ka gɛrɛ a balimaw la a ka taa a ka dugu kɔnɔna la walasa min ye muso dɔ fana ye ale fana kumana ko nin cogoya in na olu kɔni sɛgɛnna u bɛ wele bila jamanakuntigi asimi ma a k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la foyi tɛ olu bolo bilen u bolofɛn bɛɛ lajɛlen taara bamanciya wale in na u ka se ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la limanaw ale l'indicateur kelen ka kuma la ayiwa ko nin ye kunnafoni dɔ ye min ni kunnafoni ɲuman tɛ fake news kunnafoni kolon don minnu yera bɔlɔlɔw sanfɛ kunnafoni ninnu bɛ ka ta ka ɲɛsin ayiwa logements sociaux ko de ma a jirala k'a fɔ ko logements sociaux 5000 ɲɔgɔnna ko OMH k'ale bɛ k'o tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka OMH n'o ye office malien de l'habitat ye ale bɔra ka kunnafoni ka nkalontigiya OMH y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni ninnu sɔrɔla bɔlɔlɔw sanfɛ ko tiɲɛ tɛ
wa ko ana kɛ kunnafoni ninnu yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ OMH ɲɛmɔgɔba de ma n'o ye Isa Seydou Sissoko ye o la sa min ye logement 5000 ko o bɛ ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye direction générale de l'OMH ale kɔni bɔra joona ayiwa ka kunnafoni ninnu ka kɔkari o kɛra kunungo septembre kalo tile 11 direction générale de l'OMH a y'a jira k'a fɔ a ɲɛmɔgɔba Isa Seydou Sissoko a ko wa u bɛ nin kunnafoni kolon ninnu kɔn kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin kunnafoni kolon ninnu kɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ ka jamanadenw hakilila yɛlɛma ka nkalon da OMH la kuma baara min yɛrɛ tɛ ka kɛ nka ko u tɛna ko bila tan maa o maa bɛ yen k'i bɛ nin ko jɛla i ni maa o maa bɛ jɛla a ko la jamanaw k'u na taa nin ko da sariya ale ɲɛkɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen ni an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli min n'a funufunu wulilen don sisan ayiwa a bɛ n'a fɔ a jaabi bɛ ka ye dɛ sabu ko ayiwa min bɛ tali kɛ yuruguyurugu min n'a fɔra k'a fɔ ayiwa minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna yɔrɔ Mali sen yera ndolantan min n'o ye farafinna ka ndolantan min n'o kun bolodara san 2022 CAN Cameroun san 2022 Mali taara o kɛnɛ kan nka na kɛ nafolo caman de tununa o ko siratigɛ la o de la ayiwa min bɛ nafolo ninnu jamanaw a donna wo min kɔnɔ bi in na sariya de wulilen bɛ k'i jɔ ayiwa nafolo ninnu a ka se ka ɲini ka ye yuruguyurugu fiɲɛ min n'a funufunu wulilen bɛ bi jamanaw n'a tɛ ka ayiwa maa o maa bɛ k'e da b'a ko la a tɛ ka wuto a jala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ayiwa an ka jamana kɔnɔ yan maa caman de bilala mandat de dépôt la jɔyɔrɔbatigiw minisiriw ayiwa siga kelen bɛ minnu na k'a fɔ ko foroba nafolo u tɛgɛ yera a la olu cɛla min bɛ Coupe d'Afrique des Nations de football CAN Cameroun 2022 jamanaw a jala k'a fɔ yen fana waati tɛmɛnenw na nafolo min dira an ka samatasɛgɛw kunkɔrɔ k'u ka taa ndolantan la a na kɛ o nafolo in ko a ma se ka don a donda fɛ nka an bɛ don min na ko bi sariya wulila ka dossier in ta minisiri kuturu yɛrɛ min tun bɛ a minisiriya kunna Musa Atayer jamanaw ale yɛrɛ kun welela ka a ɲininka a ko la a ka baarakɛla 2 olu yɛrɛ bɛ mandat de dépôt la olu tun bɛ garde à vue la nka u bɛ kaso bonba la nin waati in na nka jamanaw a jira k'a fɔ minisiri hali n'a sɔrɔla a tɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna bi nka a wulilen bɛ k'i jɔ ko in na kosɛbɛ Nouvelle Horizon ko ale ye kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o de ye k'a fɔ ayiwa nafolo ninnu bɛ ka sara sabu ko 200 000 ɲɔgɔnna a na kɛ o bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a bila a nɔ na wari min taara ayiwa min bɛ tali kɛ minisiriso min bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ ale kunna sabu a jala k'a fɔ ayiwa nafolo min tununa Mali ka ndolantan senfɛ CAN Cameroun 2022 Cameroun jamana kan a nafolo in ko k'a ɲini ka bila a nɔ na nka na kɛ limanaw nafolo in a bɛ ka ɲini walasa fasiri n'o ye Nouvelle Horizon ye a ko Mali sariya n'o ye justice ye bi in na ayiwa a kɔni bɛ ka dɔ de fara wulikajɔw kan walasa ayiwa maa o maa bɛ yen ko dossier belebeleba minnu bɛ yen ni yuruguyurugu dossier don k'a daminɛ Assemblée nationale dossier la san 2014 ka n'a bila san 2020 na min ye Covid-19 fond Covid-19 ani Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APCAM ka taa se dossier min bɛ n'u kama ko Sécuriport ani ayiwa an bɔra ka min fɔ sisan n'o ye ndolantan min kɛra Coupe d'Afrique des Nations de football CAN Cameroun 2022 jamanaw a fana dossier a bɛ ka wuguba ayiwa min bɛ tali kɛ nin dossier min filɛ nin a jala k'a fɔ nafolo caman kɔni bɛ ka sara a ko la bi Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ min ye Assemblée nationale ta ye yɔrɔ Assemblée nationale ɲɛmaa kɔrɔ Isaka Sidibe a jala k'a fɔ miliyari 17 ɲɔgɔnna o tununnen bɛ olu nɔ na miliyari 7 b'a la o kun ye kɛrɛfɛ sara ye a fɔ min ma ko indemnité min bɛ Mamutu Ture Bavier ani min ye Mamadu Jarasuba yɔrɔ ale yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ nin waati in na ale fana tɔgɔ bɛ dossier in na ale fana ayiwa sariya kan ka wuli a nɔfɛ ko kan ka dɔn CNT ka ayiwa sigi min kan ka kɛ octobre kalo daminɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔla CNT u bɛna Mamadu Jarasuba di sariya ma walima u tɛna di o kɔni na dɔn o don min ye Covid-19 ye min bɛ tali kɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali CESIM ale ɲɛmaakɔrɔ Yusu Bacili a n'a nɔfɛ jama a ka secrétaire général Cheikh Umar Kamara ani a ka comptable Lamine Sako olu fana bɛ kaso la nin waati in na kabini novembre kalo tile 22
san 2022 pôle économique et financier ale ka wuli ka jɔw senfɛ miliyari 10 limanaw k'o fana tunna olu nɔ na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko nouvelle horizon aw bonya b'a la limanaw an bɛ fasili lakalili kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ limanaw ko bi tarata mali ani kodiwari jamana an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa min ye badenya ndolantan de don ayiwa nka limanaw ko sɛbɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ kulon bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɛbɛ bɛ nka min ye mali samata sɛgɛw ye fasiri n'o ye lesɔri ye a ko ayiwa samata sɛgɛw bi a ko ɛgili bɛ badenya ndolantan na nka ko nin ye ayiwa ndolantan ye min ni sɛbɛko yɛrɛ don kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ mali ni kodiwari ka ndolantan furadama limanaw k'a daminɛ a bɛ san 50 bɔ bi min bɛ tali kɛ mali ni kodiwari ka ɲɔgɔn sɔrɔ la ayiwa sebaaya an bɛ se k'a fɔ o bɛ kodiwari jamana bolo sabu mali ni kodiwari ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 39 bi de ye a siɲɛ 40nan ye n'i ye jateminɛ kɛ Eric Sekou Chel ale min ye samata sɛgɛw ka degeli karamɔgɔ ye nka limanaw n'a sɔrɔla samata sɛgɛw denmisɛnnin minnu b'a bolo nin waati in na limanaw labɛn min ni u bɛ k'o kɛ min ye kan 2023 min n'o kan ka kɛ kodiwari jamana yɛrɛ kan laban min bɛ yen ni samata sɛgɛw bɛ k'o kɛ o labɛn kelen maa bɛ se k'a fɔ ko ayiwa fasiri ka fɔ la o labɛn o bɛ se ka kɛ kodiwari ɲɛkɔrɔ sabu an ni sudan ye ɲɔgɔn sɔrɔ o don ko an ye 4 ani 0 kɛ sudan na nka min bɛ tali kɛ limanaw min ye Eric Sekou Chel ayiwa ko kabi o ndolantan in na ko a kun hakili yɛrɛ kun tɛ ndolantan na n'o ye mali ni sudan ta ye nka badenya ndolantan min bɛ yen ni o ndolantan yɛrɛ limanaw o tɛ ndolantan ye ko maa bɛ ayiwa jɔrɔ wɛrɛ kɛ n'a ye nka ko badenya ndolantan min don ayiwa mali ni kodiwari fadenya de bɛ yen ndolantan hukumu kɔnɔna la sabu min bɛ tali kɛ waati yɛrɛ kama limanaw an ni kodiwari ye ɲɔgɔn sɔrɔ kabi ayiwa waati jan san 1962 ni maaw hakili b'a la a waati la maaw hakili b'a la k'a fɔ ko min ye mali ni kodiwari ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ fɔlɔfɔlɔ min na le 4 février 1962 o kɛra ayiwa mali ni kodiwari ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye an ye kodiwari dasi 4 ani 0 limanaw nka o kɔfɛ o ma mɛn yɛrɛ février kalo tile 6 san 1962 kelen in na an tilala ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka kodiwari sera an na 2 ani 0 limanaw kana waatiw dada ɲɔgɔn kan kodiwari ni mali ayiwa min bɛ tali kɛ n'i y'a lajɛ octobre kalo dɔ tile 12 san 1969 bamako yan éliminatoire de CAN an ni kodiwari ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra 0 ani 0 an segira ka taa Abidjan min ye kodiwari ye u ye se sɔrɔ an kan 4 ani 0 limanaw kabi o de kɛra fo ka n'a bila bi la ayiwa min ye kodiwari ni mali ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ ni kodiwari ma se anw na a bɛ kɛ 0 ani 0 ye nka ko sebaaya yɛrɛ o de ka ca kosɛbɛ kodiwari jamana ale fan fɛ nka maaw k'a dɔn k'a fɔ mali ni kodiwari fana an ye ɲɔgɔn sɔrɔli minnu kɛ an fana ye se dɔw sɔrɔ nka ko kodiwari ta de cayara an ta ye kosɛbɛ siɲɛ 39 bi de ye a siɲɛ 40nan ye mali ani kodiwari kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel hali n'a sɔrɔla limanaw a ka ndolantanna jolen minnu bɛ yen ni olu dɔw ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ayiwa a jala k'a fɔ Eric Sekou Chel ayiwa min bɛ tali kɛ Ali Dieng n'o y'an ka ndolantan ye min bɛ ndolantan cɛmancɛ la ale bɛ ali la nin waati in na ka taa se Adama Traoré Malouda Ali Bilal Touré Amadou Haidara Lansana Kulubali Masajo Haidara ko ninnu dɔw fana bananen bɛ ka taa se ayiwa min ye Eric Sekou Chel ayiwa ko a jigi dalen bɛ denmisɛnnin minnu kɔni b'a bolo bi olu dɔw i n'a fɔ Kamori Dunbiya Nɛnɛ Dorgeles ayiwa ninnu caman fana bɛ yen minnu ni ayiwa Eric Sekou Chel bɛ se k'a jigi da o kan ndolantan in limanaw k'a bolo dalen bɛ ka bila bi tarata nɛgɛ kanɲɛ 19 a bɛ bɔ an ka jabaranisoba sanfɛ n'o ye ORTM ye maaw kɔni n'u sigi ka nin ndolantanba in kɔnɔ a bɛ kɛ kodiwari jamana kan ndolantan kɛnɛba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen bɛ Alassane Dramane Ouattara la u k'a ma ko stade olympique Alassane Ouattara EPMB an bɛ dugawu de kɛ limanaw an ka samata sɛgɛw ala ka laada ala ka wuli ten sa ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la
Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago bɛ qualité la.